labnu ratib nɔnɔ kɛnɛ, wa maalu adadu, ani wari yɛrɛ min bɛ bɛn darisi 480 ani darisi 9 ma, ani sawbil abiyadil saba mètre, ani fini bazɛn ɲɛnama ou bien hali ni fani min se b'i ye sa ma ka kɛ gɛman ye quoi, mɛtiri 7. I y'a ye, i b'a di silamɛ ɲɛnama ma, silamɛ min vraiment n'o a ka silamɛya tilennen de don. I k'a lajɛ, o ye san kuturu dilanni le ye i fɛ ten. Mais karamɔgɔdenw caman bɛ yen, saraka bɔgɔ ma nɔgɔ karamɔgɔdenw ma dɛ. N'i k'u ka saraka, ni ala tɔgɔ ɲɛfɔ ka na se saraka yɔrɔ ma dɔrɔn, u b'a fɔ ko ɔ sisan kɔni k'a bɛɛ tiɲɛna. I m'a ye, bon, o de ye baara nin bɛɛ gɛlɛya. F'a ka hakili to o de la, parce que i bɛ fɛn ɲini min bolo, o ye ala yɛrɛ de ye. Ala yɛrɛ fɛ i ka fɛn kɛ mɔgɔ ye, ale ka jɔn dɔ ye, k'o tigi la nisɔndiya walasa ale k'i ka dugawu jaabi ye. E fana bɛ min ɲini ale ala fɛ, a k'o d'i ma. Mais e tɛ fɛ ka foyi di ala ma, e tɛna di ala yɛrɛ ma. A di i ka jɔn, a di fantan ma, mɔgɔ min e ka fisa n'a tigi ye dɛ. Ninnu fɛn nin ɲini ka fara ɲɔgɔn kan, i k'a saraka o tigi ma ban. I ka sigi k'a lajɛ ala bɛna e ta kɛ cogo min na. Han, ala b'a fɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na de. N'a ma ɲɛ hinɛ ɲɔgɔn na, a bɛna ɲɛ wa? Baasi tɛ. Kalandenw, aw minnu bɛ yan ni dɛsɛ b'aw kan, a y'a ta k'a yɛrɛ dɛmɛ. A kana sigi ko a ye baara kɛ siɲɛ kelen, tile 14 dɔrɔn, i kisira. Kami kelen, sisɛ kelen, fini mɛtiri, fini mugu mɛtiri 7, ani darisi 487, ani kolonkisɛden bi kɛmɛ, kolonkisɛden 489. Est ce que o bɛ se ka mun tiɲɛ e ka ɲɛnamaya kɔnɔ? Nin dɔrɔn bɔ, i bɛ san caman kɛ, i tɛ sɛgɛn. I bɛ jɔyɔrɔ la fɛn min na, i bɛ san caman de kɛ. San bɛɛ n'i sera k'a kɛ, a banna. Wa saraka nin yɛrɛ, san bɛɛ i b'a kɛ siɲɛ kelen, k'a ladar nin kɛ siɲɛ kelen. N'o yɔrɔ ma faamuya, a bɛna gɛlɛya dɛ. A kana to saraka bɔ bɛ gɛlɛya ma. Mɔgɔ caman bɛ yen, u bɛ se ka ala wele ka si ka wurudi kɛ, ka tile ka wurudi kɛ, hali tile 70, dɔw yɛrɛ tile 99, dɔw tile 124. Mais fɛn min b'a nafa nin ka dugawu jaabi, o de ye saraka ye. A y'a hakili to a la. I m'a ye, ale hadiya de ye o. Ok, bɛɛ ni ce, bɛɛ ni baraji, bɛɛ ka bama ka nin kɛ. A bɛ ɲɛ a la fana. N'i tɛ se k'a k'i yɛrɛ ma, i bɛ kalanden dɔ ta, a bɛ nasi nin sɛbɛn k'a d'i ma, i bɛ to ka nasi mɔ dɔrɔn, ale b'i ka wurudi k'i ye, ka dugawu k'i ye, a banna, i mako dilanna. Aw ni ce, aw salamu aleykum. Ka sunkalo yira an kelen kelen bɛɛ la ni si ni kɛnɛya ye, ani nɛɛma, ani hɛrɛ, ani nisɔndiya. Parce que silamɛya yɛrɛ tɛ ɲɛ fiyewu ni se t'i ye. Ni se t'i ye, walayi, i tɛ se ka kɛ silamɛ ɲuman ye. O la, an b'aw deli de, aw ka sabali ala kama, a kira kama. A ye ala tɔgɔ ninnu baara, a kana ala tɔgɔw ɲagami ɲagami ka caya ka taa. Aw ka fisa karamɔgɔ b'aw la, u b'a bɛɛ ɲɛfɔ aw ye, ka tanama yɔrɔw bɛɛ ɲɛfɔ aw ye. Mais n'aw ma se ka baara kɛ nin bɛɛ kɔfɛ, aw kan ka kɛ di? Alhamdulillah, n bɛ min fɔ a ye sisan, min y'a kabako yɔrɔ ye, tile 14 nin kɔnɔ, i kɔni tɛ muso ko kɛ dɛ. I tɛ muso ko kɛ, i yɛrɛ tɛ gɛrɛ muso la. I t'a to denmisɛnnin muso, hali ni denmusonin bɛ yen fitinin, kana to a bɛ gɛrɛ i la. A tana de y'o ye. I bɛ bama, i bɛ se i yɛrɛ kɔrɔ, kana muso ko kɛ. N bɛ min fara a kan fana, a kana ɲina ɲina dɛ. A ka mugujisa b'a la, parce que ni i b'a wurudira ten, tuma caman i bɛ barika sa ye. I sigini yɛrɛ, i tɛ wurudira tuma min na, hali ni i sigini, i sigini ten, y'a lɔn sufɛ i ye wurudi kɛ ka ban, sɔgɔma tuma dɔ la, sufɛlaw la, i bɛ sigi o kan, i bɛ to wurudi la ten, a bɛna kɛ komi i bɛ fɛ ka sunɔgɔ, i bɛ barika sa natɔ y'i kan ten, komi a bɛ fɛ k'i kɛlɛ. Mais foyi, tileganganw fɛ, i bɛ se ka sigi ten, i bɛ te min na ni mɔgɔw yɛrɛ, a bɛ baro kɛ i ka lu kɔnɔ yen ten, i bɛna barika sa natɔ ye ten. Mais a bɛ kɛ e ɲɛna ko siko lo, a cɛbɛ lo, i b'a ye a bɛ tunu, a jinɛw lo, a kudamu lo, mais a tɛ foyi kɛ mɔgɔ la. I b'a ye vis-à-vis komi i b'a ye siko la. Mɔgɔ kɔni tɛ se ka nin ala tɔgɔ nin baara n'i ma sa tɔgɔ ye, mais a tɛ foyi k'i la quoi. Kana siran ka ala tɔgɔ nin wurudi nin dabila. Mais a tɛ denmisɛnnin lamɔgɔ fɛ. N'i ma san 33 sɔrɔ ka to ka taa 40, i kana sɔn ka s'a ma. A bɛɛ ni ce, aw salamu aleykum.